fa daminɛna ko kura kun kuma daminɛna ko kura tun ko y'a fɔ cogo min Yesu dugu kura fana jɛra wallahi Yesu fila masa ka sebaaya ka dɔ o dalen don kɛnɛ kan anw b'a tanu ka da o kan k'a barikada ni ka waleɲuman dɔ sanga ani waati kɛnɛ bɛɛ kan a ka kɛta bɛɛ la wa sanga bɛɛ fana na n'an ye jabaru masa tanu yɔrɔ min na alasolu bɛ tanu ye k'a barikada ni ka waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidi a kan Yesu k'an masaw fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye hali bi ala k'u bolokansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bɛɛ ban banakura kana si sɔrɔ jango k'u tɔɔrɔ ayiwa minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ka kanubaa jama fo k'u barikada faso kɔnɔ faso kɔ kan ka dɔ kulu ye fila ye nka bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama mana kɛ faso kɔnɔ mana kɛ faso kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila kunnafoni ale tuma ye nin ye n'o fana tuma sera anw de b'an wasa don fasiri sɛbɛn o kɔnɔ kumaw la o kelen kelenw bɛ sugandi an fɛ ni ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔyaw ye ala se ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye min ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala k'a nɔgɔya olu fana ye lamɛnbaa jamakulu k'u ka bisimila i k'a dɔn tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman n'o nɔgɔyara olu ye anw b'a fɔ ko an bɛ fini de kan walasa ka da labila yaasa bɛɛ k'i to zira la ka kansiri bɔ nɛrɛ la k'a f'i yɛrɛ ko Tarawele marhaba kɔri baasi tɛ ba ni denmisɛnw na marhaba denbaya ka kɛnɛ tarasi alhamdulilayi ahaba n b'a f'i ɲɛna cɛ i bɛ pare dɛ cogo di fo ka sanu jigi i ka fini na cɛkɔrɔba fini nin dɔw tɛ cɛkɔrɔba n'an y'an ka cɛkɔrɔbaw ni fula a b'an kɔnɔ nk'an ti s'a ma a b'a ɲininka k'a dakun ti s'a ma ma dara yɛrɛ sigilen banfula b'a kun fa b'o jɛngɛ wa a bɛ siran korona firiti ɲɛ ka tɛmɛ latigɛ fɛn bɛɛ kan korona firiti a bɛ siran o ɲɛ dɛ o kelen ni wa hali n'a kelen sigilen don ma se b'a nu a banna wa dɛ korona firiti a ye nin kelen gasi sigi dɛ a banna a n'a ka koba saba a ye korona firiti gasi sigi dɛ a bɛ siran o ɲɛ dɛ k'a b'a kɔnɔ ko korona firiti bɛna bere a b'ale yɛlɛ ko a ɲɛ b'ale kelen dɔrɔn k'a bɛna bere fara i kun ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman na muru ala k'an sɔn k'an sɔn b'a kɛ ala ye aminu k'a sa nɔgɔ dugara k'a dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo min ye k'a dɔn famille sanɔgɔ la bangoni na n'a bɔra maa kelen na o kɔni o ti fo n fɛ Siribe ko i ka fara Adama na. Adama y'u ka jo ye dɛ. Janjo masa ko ten, Alfuseni Siribe ko ten. Adama y'u ka jo ye dɛ. Adama ye blo faire de. Ko n k'a f'i ye k'i ka fara Adama na. Awa Bijou. Sadio Bijou. Adama Jemambaye. Kuma a kɛra badiya ye. Boro ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Min ye a k'a dɔn awa min ye Aïssata ye. An b'a fɔ Aïssata Dambɛlɛ. An b'a fɔ sanga ani waati nɛgɛ kɔrɔfɛ b'a bolo Seydina Umar Keita l'enfant de Kitakuru ni Bodofɔ min ye Kitakaw ka kamalen an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Bouakari Jara Bada k'a fɔ sanga ani waati pétrolier den n'o bɔra ye Jamadugu Kɛfa Moro ka taa se Madame Kuyate Awa Keita ma an ka wusulandigi n'an ka deodorantigi an'an ka parfɛntigi wallahi ne y'a Facebook la a kɛlen don k'a n'a cɛ fila que c'est ma raison de vivre. Allah ay tiɲɛ fɔ. Wallahi. Ma dɔn nin kari bɔli ku kulo la. Wallahi glogiba ɲuman b'o la i ta ɲuman na b'o la ni a fugu la. Ndesani. Aw yɛrɛ sigilen don a kɛlen k'a n'o photo séparé k'i ɲɛ jɔ o la. Ambiance ka di koyi. Awɔ. A ka di korola kana tɛ dɛ. Ne ko n ko. An k'an denw to yen k'u ja. N ko Madame Kuyate tu jarabi. It's a lem. Kuyate même jarabi. C'est pas jarabi fangele mare. C'est jarabi de côté. Voilà. Kuyate est tombé monnaie. O machinili. O de do ke 1 ans 1. Ya bana. 1 ans 1. Ala ka nguna ja. Amin. Ala ka so ɲuman na. Amin. Moro awakado ni sanga ina. Ko de mitebe na kun wolo ye. Kamale ni ale ka sɛbɛnda. No Draman Alu Kone n'u b'a fɔ a ma ko Daka dakurunya kelen. Daki a ka dakurunya kelen a b'an bolo yan n'o ye daɲɛ kelen ye. Kalamu ni daba nɔbila sɛbɛn don. Min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn mugu pɛrɛntaw ye. Ko minnu ni
ka dɔ a bɛ maanifinw kɔni bɔnɛ ni na k'o kɛlen don kasara ye an bolo bi o kɛlen don bɔnɛ ye an bolo bi min ye mini ye i k'a dɔn Yusu ko ale ko a bilama min ɲini ka kɛ i k'a dɔn bali bɔ ye an bolo ko ye ko min ye i k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw jugu fɔlɔ min bɛ kɛnɛ kan bi ani k'a dɔn minnu bɛ saheli o kungo kɔnɔna la kɛlɛw la olu jugu fɔlɔ min bɛ kɛnɛ kan bi o de ye nin mini kofɔlen ye n'o ye mugu pɛrɛnta in ye ayiwa ko i k'a dɔn o min filɛ nin ye k'an bɛ se k'a fɔ fana ko n'i ye jateminɛ kɛ i k'a dɔn mini ye banni min se maaw ma ani kasara min se maaw ma ayiwa ko a ma ban ko ye wa a bɛ senna hali bi o kumana ko a kɛra anw ka faama ye o a kɛra barikani ye o a kɛra kasigibilenw ye o k'i b'a ye k'a fɔ ko mini k'a ka lajaba k'o ti ka ban a b'a ka fari la diɲɛ don o don i b'a dɔn kura bɛ dan ka fara kɔrɔlenw kan Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko kalo kelen kɔnɔ i b'a ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ kasigibilen 5 olu ntanyana Faransi wolomasiri taba 4 olu ntanyana i k'a dɔn ko maa wɛrɛw fana ani anw yɛrɛ ka fasoden caman bɛ yen nin mugu pɛrɛnta ninnu kɛra olu bɛɛ lajɛlen sabu ye ayiwa Yusu i b'a ye k'a fɔ k'u caman ka bolifɛnw de bɛ yɛlɛn mugu pɛrɛnta ninnu kan mugu bɛ sɔn ni n'u ye ni k'a dɔn ka magosa se u ma o kumana ko an ka jamana caman cɛ marabolow la ani kɔrɔnfɛ saheli bolow la Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko ni gɛlɛya bɛ o yɔrɔ ninnu na dɛ a bɔnɛma yɔrɔ yɛrɛ fana ye min ye o de ye k'a fɔ an tɛ ka se ka foyi kɛ hali bi k'an ko a disi da nin bɔnɛ ni nin lajaba in na ni gɛlɛya min b'an kun ka k'an ka se ka foyi kɛ ka ɲɛsin o ma ko nka diɲɛ don o don a kɔni bɛ ka i k'a dɔn maaw sigi sangabonda la a ka ja siviliw ani k'a dɔn maa wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ sigila sangabonda la k'a sababu kɛ nin mugu pɛrɛnta ninnu ye a kɛlen don k'a dɔn tiɲɛni fana don mun na o y'i k'a dɔn sɔrɔ o nasira ye a kɛlen don ka tiɲɛni belebele de don o la an ka jamana fanba caman na bi o kumana Daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye daɲɛ kelen don ANEMO an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon boli don Yusu Moro ANEMO dakurunya kelen ni ale bila n bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni n b'a ta o ti dɔwɛrɛ observatoire min ye kalo 5 fanga binnen kɔ fanga jumɛn Ibrahim Boubacar Keita n'o b'a wele ko Laji Burama ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko Bua dɔw b'a fɔ Bua t'a bila Bua k'a ta a bɛɛ banna Bisawo Moro Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn i n'a fɔ an ka sariya bolo min bɛ yen n'o ye a k'a dɔn numéro 2020-030 393 PT-RM Moro a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'o taara a k'a dɔn Desamugalo san 2020 min ye jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn bandaw de kɔni ye tɛgɛnɔ bila a la dɛ min ye a k'a dɔn a ka kabine sigira a ka kabine a k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita min ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ don maa 4 min ye a k'a dɔn minnu ye maa yangalenba ye jamana kɔnɔ olu kɔni de sugandira k'a dɔn a ka kabine a k'a dɔn olu nata n'o baara ye o ti dɔwɛrɛ Moro biro dɔ de bɛ d'a ma ka yɔrɔ dɔ d'a ma i k'a dɔn a bɛ se ka taa ka envière kɛ yɔrɔ min na o de kɔnɔna na sa min ye i k'a dɔn secrétaire général Baba Akib Aïdara directeur de cabinet Moro chargé des missions chargé des missions, le contrôleur des finances, mais n'a pas retraité là, c'est Ban Mahamoudou, à Nobora colonel Brema Boli, Moro, à Kado colonel Brema Boli Berté, allez à Kado Karakado Troye, à Madame Konate, Zeneba Atayer Maiga, mi à Kado Alekoni, à Fana Barake, ni Roko Falena, allez informaticien do, ni me flâner, mi à Kado, ni Mamoudou Sugandira, ni ma abetale ke munga, il n'a fɔ a k'a dɔn an ka jamana constitution a fɔ cogo min na ani transition yɛrɛ degré min bɛ n'o ye numéro 14 ye min ye a k'a dɔn tiret 0610 n'o bɔra PRM min n'o taara kalo tile 14 san 2014 min ye maa minnu bɛ yen n'o ye a k'a dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ ye olu ka a k'a dɔn yɔrɔ a na d'u ma u na baara kɛ a k'a dɔn a baara min don kun tɛ dɔwɛrɛ walasa jamana ɲɛmaakɔrɔ a kana sigi a bolola ten min ye directeur de cabinet Baba Akim Aïdara o bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale ni Ibrahim Boubacar Keita u ka surun kosɛbɛ ni hakili b'a la waati dɔ la jamana ɲɛmaa yɛrɛ tun y'a kɛ médiateur de la République ye o Baba Akim Aïdara ale yɛrɛ a k'a dɔn caman b'a san 80 nga o k'a dɔn ale na kɛ jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale ka a k'a dɔn min ye
chef de cabinet ko ne jatimine ke ko Ibrahim Boubacar Keita ka waati la k'a ye baara belebeleba kɛ dɛ i n'a fɔ conférence d'entente nationale min n'o kɛra i k'a dɔn san 2016 Serine Adohon ni ale ka fasiri an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn n'u b'a wele ko observatoire ni hakɛw don o ka kɛ koyi nka n bɛ min fɔ ka da nin kan ni Badaw tilala nin bɛɛ la a ka chartiw ni décrets lajɛ min bɛ se k'a to Amadu Tumani Ture ka so bɛ se k'a ma o fana ye tiɲɛ o fana ye hakɛ dɔ ye o hali n'a tɛ yan bi a ka denbaya n'o tɛ ale ka cabinet tun b'a bolo a kuma ma caya a ma fɔ maa ye ne den b'o la yen Seydou Susuma a y'a ka cabinet sɔrɔ i bɛ k'a ka cabinet bɛna d'a ma a b'a ka so Amadu ka cabinet b'a bolo k'a kɔrɔ nka a ka so t'a bolo cɛ min ye logements sociaux miliyɔn joli jɔ faso kɔnɔ n'a fɔra o ka taa o bɛ fatu don min o tɔgɔla so t'a bolo o kuma ko Bandaw ka hakili t'o la a b'a las'a ma a bɛ Faransi nka n b'a dɔn nɛgɛjuru b'aw n'a cɛ u k'a las'a ma a tɛ kɔrɔkɛ bɛ Youssou Samake k'u k'a lase Bandaw ma ni Laji ka nin ko ye bɛɛ ɲɛnabɔra ni misiri kɛra Laji sago ye a k'a lajɛ ka Amadu fana ta décret bɔ a k'a ka so sɔrɔ a n'a article i y'a faamu Amadu ka so ko in ye ne miiri diya a n'a dun ma sɔrɔ an t'a kuma dabila dɛ an t'a kuma dabila dɛ f'a ka di de f'a ka di de kɔmaw bɛ yen n'o tɛ décrets don luwaw don a ka kɛ ten ni hakɛw de don ni droit fana don a ka droit don awɔ bɛɛ n'i ta ka kan ko ye nka hakili de kana bɔ nin kɔ ni Bandaw nana k'u k'a fɔ a ye awɔ k'u k'a fɔ a ye a ne tɛna ɲɔgɔn ye jɔn na nka k'u k'a fɔ a ye an tɛ ɲɔgɔn ye cogo di an bɛ ɲɔgɔn ye sabu jumɛn na mɔgɔ t'a dɔn dɛ rendez-vous a bɛ kuluba dabila la Arasini Cham n'o tɛ an kun ɲɔgɔn an bɛ se ka ɲɔgɔn ye min f'i ye Arasini Cham kabini bɛ ka Arasini Cham bila ka bɔ communication na dɔrɔn ne ko k'a ko tiɲɛna an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ Arasini Cham cɛ don a y'a jɔyɔrɔ fa a bɛ kɛ cogo di ale de tun bɛ ministre wele wa jɔ jagarija kɛnɛ ka journaliste bɛ yen ko jamana in t'a den ɲumanw fɛ a tɛ sɛbɛkɛla ni ya Sangare nana o i ta kɛ tweet kɛ an bɛ tweet dɔn ani Trump y'o kɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ dun tigɛlen don Trump fana na o ye lamɛrikɛ bɛ Trump u bɔr'o kalama u y'o gɛn ka bugurijɛ jɔn y'u kɔ o taatɔ y'a ta kɛ kɛlɛ ye k'a sɔrɔ a fɔra ye ko kɛlɛko tɛ o ma fɔ ale ye ko kɛlɛko tɛ o kuma Youssou indépendant b'ale ta ni indépendant ta i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn an ka jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye Bandaw ale ka Faransi duguba taali n'o ye Paris ye i k'a dɔn ko ani an ka wolomasiri tabaw i k'a dɔn olu ka ministre taara ɲɔgɔn fɛ ko ye o bɛ a ye k'a fɔ ko min ye an ka wolomasiri tabaw ka ministre ye ani Faransi wolomasiri tabaw ka ministre k'olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ nin taama in sen fɛ Sadio Kamara tɛ Masumale Sadio Kamara Sadio tun bɛ yen a ka kuma man ca ale ka kuma man ca dɛ fo n'a y'a sɔrɔ ni Florence Parly y'a ta kini dɛ sabu o bɛ fɛ k'i pari bɛɛ la nka cɛ in b'i fɛ nɔ dɛ ko cogo di Masuma kun ye ɲɛna mun ye n ko dɔw Masuma de don ko dɔnbaliya tɛ koyi Sajiba ka kunbiri ka taama sira dɔnbaliya tɛ sira jantaama kɔrɔ dɔn de don Youssou min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka faama k'olu kolo don ka kɛlɛ kɛ ka taa jatigɛwale kɛbaa tigimabɛnw olu juguya la ani k'a dɔn G5 Sahel ale kun kan ko kibaruya ko o caman na fɔ nin sen fɛ Abdoulaye Jara ale ye i k'a dɔn nin fasiri bi Youssou indépendant kɔnɔna la ko min ye i k'a dɔn ministre min n'o ye Faransi wolomasiri tabaw ka ministre ye Florence Parly ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye o ye anw ka jamana wolomasiri tabaw ka ministre ye Youssou ko kumana k'u y'a kanu ka i k'a dɔn kolo k'o don an ka jɛɲɔgɔnmaya la a ka ja min bɛ lakana ani wolomasiri tabaw ka ko taacogo ko fɔ Mali kɔnɔ yan ani k'a dɔn k'a fɔ a dɛmɛw k'olu fana i k'a dɔn o baaraw boloda min bɛ minɛnw kofɔ n'o ye wolomasiri tabaw ka baarakɛ minɛnw ye ka tila ka lajɔli kalanw sɛbɛkɔrɔ teliya k'o ja u bolo k'u jo k'u kɛ keye i k'a dɔn Youssou o fana k'i bɔ yen ko ka tila k'u dɛmɛ kɛlɛ la kɛlɛ min ni o bɛ anw kun ka bi k'a sɔrɔ an ka kɛlɛ laɲininen tɛ o kumana k'u b'a ɲini Faransi ka an dɛmɛ o kɛlɛ in na kɛlɛ in an k'a kɛ k'a se a danna jɛɲɔgɔnmaya kɔnɔna la i k'a dɔn a kana kɛ ni farafarali ye fɛn min ye i k'a dɔn o ko ninnu ye
ko maa bɛ se k'a fɔ ko yɛrɛ daminɛna ka ban k'o dɔw wolola tari la ko o misali dɔ ye janvier kalo daminɛ ye i b'a ye jamana 3 dancɛ la n'o ye ko frontière 3 ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilama maa 100 bɔ ɲɔgɔn ko k'u y'olu bɛɛ lajɛlen sen bɔ kala kan ni k'olu bila su la o kumana k'o b'a jira k'a fɔ ko u bɛɛ baara la ɲɔgɔn fɛ o misali fɔlɔ dɔ y'o ye Florence Parly ka fɔ la a ko k'ale bɛ o sebaaya k'a b'o tanu kɛ ka ɲɛsin anw ka faama fana ma ko faama k'u ye wulikajɔ min kɛ k'u disi da juguw disi la ni ka i k'a dɔn npogo kɔnɔ kelen don olu la n'o kɛra Mondoro ani Bulukesi i k'a dɔn bingani taara k'u sɛgɛrɛ waati min na jatigɛwale kɛbaa tigilamaw fɛ kulu maramafɛntigiw don Yusu kumana ko faama u ye wulikajɔ min kɛ k'u k'a da nin ko la k'o ɲana kosɛbɛ wa ka baara k'i k'a dɔn k'a kɛra ni galabu ye min ye i k'a dɔn wulikajɔw fana n'o ye fara ɲɔgɔn kan kulu ye n'u b'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Opération Eclipse Yusu k'o fana kɛra tare ye u ye Florence Parly a ye nin tanu bɛɛ lajɛlen se ni wolomasiri tabaw ma a ko min ye i k'a dɔn hakililajigin ye ko an bɛ se k'o kɛ ko i k'a dɔn Barkan ale ni faama ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ kulu ma n'o ye G5 Sahel ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ko i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw k'u ye i k'a dɔn npogo don dɔw la kɔsa in na i k'a dɔn jɛ ka baara kɔnɔna la n'o ye ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans GSIM Yusu k'u ye npogo don olu la ko maa ɲɛmaw k'i k'a dɔn k'a fɔ ko bingani min taara ka u sɛgɛrɛ k'u ma sigi k'a ko kɔnɔ koyi ko i b'a ye k'a fɔ janvier min ye décembre kalo o i k'a dɔn o kɔnɔna la n'o ye san 2020 o laban ye ani i k'a dɔn janvier kalo n'o ye i k'a dɔn san 2021 daminɛ ye Yusu ko an ka jamana camancɛ marabolo la Ala la k'u ka wulikajɔw barika bonyana ye kosɛbɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn kan hɔrɔnya ani kanabila k'o kɛ saheli o bolo kɔnɔna la wolomasiri tabaw o ka kɛ u ye o kumana Yusu ko a ko yɛrɛ a nafama yɔrɔ ye mun ye u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kulu maramafɛntigi jatigɛwale kɛbaa tigilamaw de kɛlɛ k'u i k'a dɔn hakilina kelen ta i k'a dɔn u ka di ɲɔgɔn ma min ye Sajo ye a ye wele bila diɲɛ tɔnbaw ma ani diɲɛ i k'a dɔn a jɛkulubaw fana ma k'u k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u i k'a dɔn dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw n'u jɛngoma ɲɔgɔnw ma ko min ye i k'a dɔn fanga dɔ fana bɛ ka yɛlɛ nin waati in na n'o ye wolomasiri tabakulu ye olu bɛ ka fanga sɔrɔ i k'a dɔn ko taxe fort Takuba ayiwa ko olu fana nalen don olu fana bɛ baara la guruma kɔnɔna la u ye i k'a dɔn kunnawolo caman sɔrɔ yen nɔ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Takuba in ye ko i k'a dɔn ko olu fana bɛna kolo don ni jamakulu ye jamakulu min ni o bɛna kɛ maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ye wolomasiri taba kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'u bɛ kɛlɛ dɔn n'a bɛ fɔ o ma ko i k'a dɔn force spéciale olu bɛna bɔ farajɛ jamanaw la n'o ye nanzaraw ka jamanaw ye ka na fara nin kulu kan k'olu fana kolo don ni k'a jama caya o kumana Yusu ko an bɛ fɛn min fɔ sa i b'a ye k'a fɔ ko yaasa Faransi ka dɔ bɔ a ka kɛlɛcɛw la anw ka faso kɔnɔ yan k'u ye nin fɛɛrɛ tigɛ cogo min na min ye i k'a dɔn farajɛla bɛɛ ka wolomasiri tabaw olu ka jɛkulu o kana i k'a dɔn k'a fɔ olu ka dɔ bɔ u ka jamakulu la yan nɔ ni ka i k'a dɔn u ka maaw fiɲɛ yan ko min ye o kɛlɛ cɛfarinw ye ko sojurutigiw caman b'o la n'a bɛ fɔ o ma ko unité d'élite o sojurutigiw i b'a ye k'a fɔ ko olu ye wolomasiri tabaw ye farajɛ jamana bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔ o kumana ko olu kan kana fara force Takuba kan Yusu ko olu ka baara bɛna kɛ mun ye olu fana ka baara bɛna kɛ anw ka wolomasiri tabaw de dɛmɛni ye n'o ye l'armée malienne ye n'o ye faama ye kɛlɛ kɔnɔna la u ka dɛmɛ bɛna kɛ ka i k'a dɔn anw ka wolomasiri tabaw dɛmɛ Abulaye Jara ka fɔ la a ko n'i ye i k'a dɔn ninnu ka kuma falenfalenw ye an'u ka hakilina falenw k'a kɛra sababu ye u ye faamuyali caman sɔrɔ ɲɔgɔn bolo ko min ye i k'a dɔn u ye kumana mun fana kan jɛrɛba min bɛna kɛ i k'a dɔn G5 Sahel tɔgɔ la ko n'o bɛna kɛ i k'a dɔn Tchad duguba kɔnɔ n'o ye N'Djamena ye Yusu o bɛna kɛ février kalo tile 15 a n'a tile 16 o bɛ kɛ sababu ye jaabiw ka bɔ ka bi kɛnɛ kan ye jaabi minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ olu jaabiw ko fɔ ani ŋaniya ni hakilina minnu taara jaabi ka ɲini o fana na k'a sabu kɛ mun ye ko ŋaniya ni hakilina dɔw sirila po k'a fɔ k'o baaraw bɛna kɛ ka ɲɛsin Saheli ma ani Nouakchott n'o ye Mauritanie duguba ye ko olu jaabiw ani k'a dɔn fɛn minnu sɔrɔla o la k'o fana na da kɛnɛ kan nin don kofɔlen in na o kumana Yusu ko salongo ko wulikajɔw k'o caman kɛra ko jɛkulu diɲɛ tɔnbaw y'a jira k'a fɔ k'u na dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn Saheli jamanaw ma cogo min na u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ se k'u yɛrɛ bɔ i k'a dɔn bamanciw ni binganikɛlaw ka degun kɔnɔ lakanabaliya o bɛ se ka wuli
ka bɔ andala cogo min na o kumana ko ko bɛ yɔrɔ min ko fana jaabiw na fɔ nin kɛnɛ in kan ye Yusu i k'a dɔn Wolomasiri Tabaw ka minisiri Faransi jamana tɔgɔ la i k'a dɔn ko ka kɔn anw ka minisiri ninnu ka a n'u ka baro cɛ ko min ye Saheli jamanaw kɔnɔna ye ani Niger jamana o minisiriw ye ɲɔgɔn ye o kumana o minisiri min bɛ n'o ɲɛsinnen don Wolomasiri Tabaw olu ka koɲɛw ma o tɛmɛnen kɔ olu fana ka kuma caman bolila lakanako kan o bɔlen kɔ ye a y'i k'a dɔn wele bila ka kan bɛɛ da Chadi jamana o Wolomasiri Tabaw ka minisiri fana ma a n'o ye ɲɔgɔn ye a n'anw ka Sajo Kamara n'o ye kolonɛli ye a n'o fana filɛ ka ɲɔgɔn ye a bɛɛ lajɛlen ye Wolomasiri Tabaw ka minisiriw ye ko nka ko jɛrɛ a kobaw bɛɛ lajɛlen na taa basakili ci jɛrɛ senfɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ min bɛna kɛ Chadi o fa Njamena o fa Chadi faaba la Njamena o kuma ko min ye k'a dɔn laɲiniw ko olu na kɛ laɲiniw na kɛ cogo min na Damse ka kari jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw la wa min ye Wolomasiri Tabaw olu ka ɲɛmaayasow ye olu fana bɛ se ka wuli ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ka taa u dagayɔrɔ ɲini ye a n'an ka foroba cakɛdaw ka fara Wolomasiri Tabaw kan olu bɛɛ bɛ se ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka t'u cogo ye cogo min na ni lakanabaliya n'ale nɔgɔyara o kow ka waleya ko min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko a degun tɛ anw dɔrɔn dala ko ye anw ni Burkina Faso an ka jamana fanba de bɛ yen bi jamana yɛrɛ mara ka boli tɛ boli yɔrɔ min kan mara tɛ boli yɔrɔ minnu kan n'o bɛ yɛrɛmabila la wa bamanciw olu bɛ yɛrɛsagokɛ la o jamana fanbaw la k'a labilalen don a yɛrɛ ye wa bamanciw ka bagabaga k'o barika bɛ ka bonya ka taa fɛ diɲɛ don o don Ablaye Jara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ o ka bidon boli don Yusu Moro ale be anw n'a kɔni bi sɛbɛn anw b'a ta fɛn min bɛ n'o ma dan bɛ gafe kɔnɔ an ko n'a ta Kasimu Jara ale kumanen don ko gɛlɛya bɛ semasi kɔnɔ dɛ gɛlɛya a bɛ semasi kɔnɔ semasi daba wulilen don nka i k'a dɔn awa maa min bɛ yen sa n'o de ye gɛlɛya in sababu ye o ti dɔwɛrɛ o ye i k'a dɔn awa Isa Kawuji mun ye Isa Kawuji ale kun ye ex-coordinateur de mouvement association sympathisant de l'éclairé les sages très respecté Ousas Mahmoud Digo n'ale kun y'o coordinateur ye Boro min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Bamakɔ commune ye ka taa fara Mali a yɔrɔ caman kan ninnu kɔni ɲɔgɔn dalajɛ kabini a k'a dɔn nɛn tɛmɛnen min i k'a dɔn Isa Kawuji ale min n'a ma ka go a k'a dɔn tɔndenw ye bi Isa Kawuji min a k'a dɔn min ye commune 6 min bɛ Bamakɔ yan ani k'a dɔn région minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ni semasi b'u kɔnɔna na olu de y'u fanga fara ɲɔgɔn kan min Isa Kawuji min ye a ka i k'a dɔn k'a gbɛ fo ka wulu su a nɔfɛ kaburu dɔw b'a fɔ de ko il est dans la sauce dans la sauce Isa Kawuji dans la sauce Moro u y'a gbɛn min ye a k'a dɔn ka bɔ ni jɛkulu in na o de kɔnɔna na sa min a k'a dɔn u ka gbɛn kun kɛra mun ye Isa Kawuji a ti maa lamɛn ale yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen b'a bolo a ye trésorier ye i k'a dɔn porte-parole don secrétaire aux relations extérieures nin bɛɛ lajɛlen coordinateur don nin bɛɛ lajɛlen fondateur don a terre ka jan dɛ awɔ nin bɛɛ lajɛlen Isa Kawuji bɛ kuma taa ni maa cɛ ni maa min ko geni ngana a bɛ se k'a fɔ k'ale de ye semasi i k'a dɔn a bɛ se ka kumakan jugu dɔ sɔrɔ o kan an ka parti politique wo i k'a dɔn maa kologɛlɛn mun bɛ jamana kɔnɔ Isa Kawuji k'a ye wuli ka jɔ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ maaw bɔrɔndɔ cogo min a b'u bɔrɔndɔ ten a bɛ da kasa ko maaw la cogo min a bɛ da kasa ko ten ni a k'a dɔn tɔndenw nana ka na jateminɛ ni kɔlɔsili ma kɛ i k'a dɔn olu ni maa tɔw tɔ na tiɲɛ o ni jamanadenw caman semasi ni jamanadenw olu i k'a dɔn ala ni coordinateur ale ka a k'a dɔn awa min ye dakunanya fɛ a ye ko a laban o ni maa caman tɛna tigɛ ɲɔgɔn na wa o de kɔnɔna na sa min a bɛ k'a dɔn Isa Kawuji u y'a wele ka carton rouge yira a la hali terrain da a kana tɛmɛ o fɛ o kɔni o suspension ye wala ale ni Messi ka carton rouge kabini ala ye Messi da depuis que Messi wolola a tun ma carton rouge sɔrɔ ala n'a ka ko mais c'est à dire que a fɛn a semaine na u fila de carton rouge sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ Messi carton rouge Isa Kawuji carton rouge bon c'est-à-dire coïncidence do wa mun de do a nanzara kan fɔlɔ ka fɔ non Benzema do wa tamasiyɛn do non tamasiyɛn de do n'o tɛ bɛn wala tamasiyɛn ok a banna ni i
den dola ci la do be ala ko Karim Benzema no ga ko bena sema do me bi gwage no ma Benzema do mi be samporo ci abana a jamu yere be fe do fo ko Benzema ko be Benzema François ka défenseur ni o ko kadi Boubacar Jara bade Varane o bari ko absonga de do to da Varane o ko kadi bade de ala ka soro ka dawma moro mi isa ka ujimi e ga do carton rouge ira lala mi ka do semasi ton de ngoni nda jati semasi ma nyema ble uta jati coordinateur isa ka ujimi ka no de forasa ale ka mala akoko ale ko ni ko ni ko c'est non événement ko ni ça c'est l'éclairer le sage Mamudugo ya fo dongodo ka lete semasi nyema feno ti fo mai ka ngodo sa fe no nyeti fo shiti do usazi ba fo mai ya Mamudugo ka ale ka fli nyoro to ma nyoro kuma ibi flo ma anga wulu de taga mango ya do fa do misiri ko wallahi ni hali mawda bi jo Mamudugo la isa ka ujim nodo o chama makewa usazi ka kuma ama foi ale va ka kuma bidea ma ya tegele ya ka ale nyoni ka sigi mene mene wulu ka sabu ka ale ka keta wi akuma na amapma ni semasi go ku ta ale fe ko wulu taga mango ya do fa do misiri ko no abana o kuma na usazi bi kuma olamna tu foi usazi kana kuma ko bi ala ka nguna ja akoni no réseaux sociaux kada yede yo isa ka ujim itaya da ya akoni ani musodo do fa bo amarasa tena ko Fatim Digo are ba ko ne Fatim Digo memor wo réseaux sociaux ka ne fa do besi nanzi tini fitini ni ko grand M oni ura 12 ta jugale do bi de mu ni ura fana se mu se nyema ni da ko jugale ayi be tini ngore ko ura 12 1 million na ale ma ko photo ta o ba ale bolo ko photo ta ko o bla réseaux sociaux ka kale 1 million de grand M ma asero la bo jaye photo ta grand M ga fola de kat lar ka warim na la tuna soro photo tara akara nyebe kono ko warba ale bulu jate gelangulu bo karam o fana ma ke bajara la de no ta ay basangomble di bajara fana bajara basangomble te fu aka korlendo ali buruburu do mais cheningo ko ale islamé dende ale halala dende ale tin galonda mogola na ya soro kele do ura duzo manya de non mais est ce que ni petni beson ni cheni petni de baliku imbe so ko sam gwandu godu amon nga petni no ebse gafo no te majibe bakele mboli ya fugo peti abashi petni yere anafa mayoro da be anyeksenyi o ko ni ala yo da ala yo kili da ma ni maje to gara em na le fana gafsa aka sulu da kurun tara français de joni aga grand peke nungo grand pebe comme dessin animé anta nyek sede gabo anta nyem man vire anta nyem mo sebe ka tebe we mo sebe ka tebe grand pebe recherche ka kaka ko sabu akuma kai sulu ni kuma kai dakala ni sulu ni ba dakala ko ledu nga tugule buma go o buma ire ko ka sabara ale bisika shi okuno nga na mani be o chamanche jugorola ma chamanche jugora apa kumbiri abi shi o ka sabara kono o ka pisole ba no kunda ola adabla revolver bo bolo na ya tila c'est d'ici gawo ya tira lara ale ya Allah ko Allah ni jaga gele fo ka fo atuti ni jagle ya irete grand bege abitu ngo ni jagle ya te la hawla ta fura bale ko kele garsige i kaburu be soro min gele gala la te mo la ko ni ko gai ma mi fa yere pa tani shi ka jali binga adretier de tala benala chi ni ya evo ba hinemne ye golo ko e nywan ni iko jugodi we photo do bla we jena photo do bla ko mugo ko o kani adoksi yaodo jajugo o te jale la haula fale bofo chike kamura ka kele gola ala koso mo buga mamar faci la ti dade yusu ta sugula dinga ta sugula amta mo able mai gafi o ya sandu suga da do azila ngata ni shi kana bora o te dore shi tigi ka damu ko o kuma na ka do abla mai ga amba fo ka commerce ma bela jele fo ana chege nyon ka so ka furumso ladri ko fana ka fuli ke yusu kuma na yusu amedo kuna foni kono mbe do ni dabali ban ka do ka fo ale kuma membo tigi do ka tabolo kambi ko ba de gone be kinike ani banye kinike ka kla ka nimisa koi yusu minyi ka do ka fo Musa Jaraye akele do ka fasirike dabali ba kono
a ko min ye nin bogotigi ye k'a somɔgɔw kɛlen don k'a kurun k'a kurun ladamu yɛrɛ hukumu o kɔnɔna la ani ladamu koroni kɔnɔna la koroni a dantɛmɛna ale yɛrɛ ɲɛna a ma ko a la o kumana ale y'a fisaya taama ye ni ka t'i ɲɛmɔ dogo a ɲɛmɔgɔkɛni yɛrɛ fɛ yen a bɛ ka kurun maa min nɔfɛ Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni ye walanda ta ye walanda min na a yɛrɛ wajibiyara ka n'o walanda di an bogotigi ɲɔgɔnw ma yaasa u fana kana bi o fili kelen kɔnɔ o kumana Yusu o tariku de ye nin ye min ye i k'a dɔn nin ko in ye k'a kɛra Bamakɔ an ka kin min bɛ yen n'o ye Kɛnzanbugu ye ale bɛ sigidaba 2nan kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ayiwa npogotigi dɔ don a y'i k'a dɔn faso ni baso bila ni ka zole da ka taa i yɛrɛ sɔrɔ a ɲɛmɔgɔkɛnin fɛ yen o kɛlen o jaba la o bɛ sutuba Yusu o fana b'an ka sigidaba dɔ kɔnɔna la yan o kumana Yusu o bɛ sigidaba fɔlɔ kɔnɔ ayiwa Bamakɔ yan nɔ ko min ye nimisa ye o kɔni kɛra nin npogotiginin ta ye k'a sabu kɛ a ye ŋaniya min siri a kɛra a bolo i k'a dɔn k'a fɔ nin tun y'a dɔn ye Yusu i b'a ye k'a fɔ maa bɛ boli fɔ dɔ nɔfɛ ka taa ta ka tila k'i dogo ka t'o bila koyi a ta in kɛra o ye npogotiginin tɔgɔ ye Igirɛkite ni cɛ kun don an b'a ko Yusu Tarawele nka cɛ tɛ ayi ko cɛ tɛ e dun bɛ kɛlɛ kɛ i kɔnna a ma dɛ nka muso don a tɔgɔ de donna debi la ko Igirɛkite o kumana Yusu ale ye npogotiginin ye i k'a dɔn cɛna jan don jɔn ko Ala y'a tigɛ ko dilan ka ɲa ko ye ko ni a tɛmɛna maa o maa la i b'a kanu n'i yɛrɛ ye walaba i b'a kanu n'i den ye i den man di ye k'a sabu kɛ a tigɛ ko ye i k'a dɔn cɛna ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Yusu a yɛrɛ Ala y'a dabolo ɲa kosɛbɛ nka ko dennin tɛ tɛmɛ san 15 kan ko ye npogotigi cɛna ja san 15 o ɲɛna k'ale bi ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kumana wajibi somɔgɔw olu kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a koro yaasa a selen don yɔrɔ min ma a kana porokoto o de koronin ma ku Igirɛkite la i n'a fɔ anw ka jamana a sariyaw olu y'a jira cogo min na ko denmisɛnnin don a bɛ fɔ min ma ko mineur a ma se ko ye an ka jamana sariyaw bɛ san 15 jate o ye fɔlɔ o kumana Yusu k'i b'a ye ko kin bɛɛ lajɛlen bi dennin dɔn wa kin cɛmisɛnnin fɛn fɛn bɛ yen n'o ɲɛ tɛ tɛmɛ ɲuman na a bɛɛ bɛ ɲɛ ŋɛnɛ bɔ ni npogotigi cɛnajan ye a ka taa ka segin nɔfɛ nka bɛɛ lajɛlen ti farati o kumana ko min ye k'a dɔn hali n'a y'a sɔrɔ a kanubaa ka ca maa caman bɛ olu kɔni m'u ta da kɛnɛ kan koyi ɔ dɔw y'a kanu dusukun na ani filɛli ɲɛ la Yusu ko kumana ni npogotigi ɲɛ taama se daminɛ bɔlɔjan fɛ cɛmisɛnnin tɛ yen min t'a filɛ nka a fana ɲɛ jɔyɔrɔ bɛnna jɔn ma o de kɛra Abe o fana ye sanna kalanden ye ko étudiant en droit ale si bɛ san 20 na ɲɛmɔgɔmusonin o si ye san 15 ye Yusu ko Abe a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko a n'o ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi a n'o ka munumunu salo de mankutu sera somaw ma waati min na olu y'a ɲini k'a koron dɔɔni k'a senna sumaya o ko ninnu na sabu a bɛ ko dɔ la a yɛrɛ t'a dɔn wa a bɛɛ tɛ ɲumanya ma o kumana kunnafoni k'a dɔn ko min dara masaw tulo kan masaw ye fɛɛrɛ kɛ ka den ka nin munumunu salo ani ɲɛmɔgɔya taama in k'a senna sumaya o kumana ko min ye k'a dɔn yanni i k'a dɔn jelikɛnɛ ka suuru u bɛ kɔ a ko ma o kumana Yusu ko min ye o ko ye sa ko o y'a sɔrɔ sɔmin kɛra kabako ye sɔmin dun bila man di Yusu ko masaw u ye gɛrɛntɛ da dennin kan ka gɛrɛntɛ siri a la ko a kun bɛ bɔli min kɛ hali ka t'i senna yala hali terimusoninw nɔfɛ yala k'o bɛɛ tigɛra a la sufɛ bɔli o kɛrɛ bɛɛ tɛ o kumana o de ma bɛn i k'a dɔn Igirɛkite ma npogotigi a fana y'a ka dama fɛɛrɛ tigɛ a yɛrɛ ye k'a sabu kɛ ko ba degunnen bɛ kini kɛ a ye ŋaniya jumɛn siri i k'a dɔn a sina k'a ka minɛn nin bɛɛ lajɛlen cɛ masaw ɲinama k'a fisaya taama ye ni ka taa ka kamalennin fɛ yen ko yann'a k'o kɛ a ye fɛɛrɛ min tigɛ fɔlɔ u ye i k'a dɔn kanbɛnw a bɔra su la k'a kɛ tile e b'a dɔn bi maa tɛ ci o kumana o fana kunnafoni ye denbaya sɔrɔ gɛrɛntɛ barika bonyana dennin kan ka mɛn waati min a y'a ka koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa Abe fɛ yen kelen o bɛ se k'a balo n'a ko falideni mɔgɔ ka go n'a sara kelen bɛɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ a taara Abe fɛ yen ka taa i da Abe fɛ yen Abe o fana somaw tɛ sɔn tulo ma olu tɛ manamana la olu fana ka ladamu ko ka gɛlɛn kosɛbɛ o kumana Abe yɛrɛ b'a dɔn ani Ala cɛ la denni npogotigi n'o ye Igirɛkite ye a marayɔrɔ t'ale bolo u ka du kɔnɔ sabu a fana masaw tɛ sɔn o manamana ma o kumana Yusu funankɛnin ye mun kɛ a taara so dɔ ta sutuba k'o kɛ luwanse ye o kumana sutuba kɔnɔna la ka taa ka i k'a
k'a dɔn mandi ka t'o bila yen nɔ a ka nungelen fiyɛ ka t'o bila yen nɔ Yusu e k'a dɔn sana kalan de kalan yɛrɛ ti senna kuma tɛ burusi ka sɔrɔ somaw dun tɛna se ka musaka bɛɛ ta i k'a dɔn k'a fɔ Yusu ala ma mɛn senna tile damadɔ dɔrɔn musaka ko o kɛra ka i k'a dɔn a bɛ kabana guwan mugangananin 2 tɛ ɲɔgɔn gosi o jufa kɔnɔ a ko gɛlɛyara a bɛ mandiya min kun bɛ yen diyaɲe n'a baroninw minnu kun bɛ yen o fɔlɔla ka tigɛ a bɛ e tɛ ye ɲɛ la bilen wa a bɛ yɛrɛ nana yɔrɔ bila pelengete npogotigi kelen a ti laban npogotigi kelen b'a ka luganse la sutuba a bɛ tile munmɛ bɛɛ k'a ɲɛ tɛ d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ kamalen kan n'o ye Abe ye ko min ye Abe ye ko jaja musaka ko degun kɛn bɛ ka Abe bila i k'a dɔn dogoli la o kumana YT a ma ɲa min kɔ a y'a ka koso ni kasaw cɛ o cogo kelen na ka denbaya sɛgɛrɛ ka taa i ɲɔngiri masaw kɔrɔ ka yafa ɲini olu fɛ k'ale donna fili la nka a m'a dɔn gansan sabu kojugu de ye maa karamɔgɔ ye k'ale ye ni walanda min ta o de y'a to a y'a kanu ka taa dabalinba o fasiri ɲɛmaaya so la ka taa ni kunnafoni da a npogotigi ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tulo kan ayiwa ko ale kɔni ye yafa ɲini a somaw fɛ olu y'a faamu nka ale bɔɲɔgɔnko fɛn fɛn bɛ yen ko ala ka n'u ci u ka nin ɲɔgɔnna kɛ u ka n'u yɛrɛ bila nin da la k'ale ta yin ale ye min ye a la o de y'a to ale karila ka na tɔw ladi yaasa a bɔnɛ ɲɔgɔn kana tɔw sɔrɔ u kana don a dajugu ɲɔgɔnna fɛ n ko tun b'a faga o n ko tun b'a faga fu parce que hali marabataka ni buru ni malilɛ tɛ t'ale lajɔ o t'ale lajɔ kumundɛrɛ dun tɛ se ka tugu ɲɔgɔn na don bɛɛ musaka tɛ Abe kun k'u tɛrɛ o yɛrɛ lakulusiw tobilen t'o fa kuma tɛ jago ko ba kuma a yɛrɛ sutura kuma tɛ balimabolo den ta ma o kuma Yusu Musa Jara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ dabaliban kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro an ka taa Washington dɛ Mali ka ambassadeur min bɛ yen Moro awa kan n'a ma kunnaja e ko lamɛrikɛnw olu tɛna k'a dɔn awa gɛni da yira a la wa k'a sababu kɛ mun ye lamɛrikɛnw olu tɛ sariya sɔsɔ fɛ min ye aw k'a dɔn ale kɔni sikakɛlɛya da a la k'a fɔ i bɛ Jackie Chan dɔn i k'a dɔn ni maa kofɔlen Moro aw k'a dɔn waati min na Joe Biden n'ale bɛ kɛlɛ la aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a nana ko sariyaw olu ka bato a nana sɔrɔ Donald Trump nana tiɲɛni min kɛ min ye Joe Biden ye a b'a fɛ i ka dɔn ka somaji kɛlɛ ani ka dɔn gɛlɛya min bɛ lamɛrikɛnw kan k'o bɔ yen nka an ka ambassade la sa i b'a ye k'a fɔ buru sariya bɛ sɔsɔ koyi an ka ambassade la min ye aw k'a dɔn États-Unis ye maa dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Jogolo Kulubali i bɛ Jogolo dɔn wa Moro aw k'a dɔn nin kɛra animateur ba ye anw ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn a ye tɔgɔba sɔrɔ arajo baara la nka min y'a sigiyɔrɔ bɛnna États-Unis ma min san kɔnɔntɔn a y'o kɛ ambassade la baara la jiginna ma ye a la Moro aw k'a dɔn kunnafonidila don nka min ye a b'a ka baara min na a bɛ to ka kunnafoni di hali RFI kan min ye Mandenka aw ka dɔn a bɛ to ka kunnafoni dɔw di ye nka min ye Jokolo ye sa ale ye kuma dɔw de fɔ i ka dɔn awa min ye jɛkulu sɔrɔdasi minnu b'an kan n'o ye aw ka dɔn CNSP Moro a ye kuma dɔ fɔ olu ma ambassadeur ala ni a ka jɔyɔrɔ ɲini n'a ka pɔn ɲini k'a sina ka i ka dɔn Jogolo ni ka aw k'a dɔn ko k'o gɛn ka bɔ baara la ko munna a y'o fɔ Moro jaja tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ Amerikɛnw ka sariya la ani ka dɔn an ka ambassadeur ka sariya la min ye aw k'a dɔn Jogolo tɛ fonctionnaire ye koyi Jogolo kɔni aw k'a dɔn a kɔni bɛ baara la ye nka a k'a dɔn a b'a ka kunnafoni di sira fana a b'o baara kɛ ko sariya si tɛ yen k'a man k'a fɔ i ka dɔn ale ka baara k'a ni kunnafoni di ti bɛn a ka baara y'o di a ka baara o de a mana taa baara o baara la a n'o de tɛ kun bɛ ɲɔgɔn na a banna Moro Mahamadu ni maga i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Jackie Chan Moro u kɔni u nana ka na bɛnbɛn bɛɛ siri min ye aw ka dɔn ka a gɛn ka bɔ baara la Moro préavis ma d'a ma foyi ma d'a ma hali droit ma sara i ka dɔn k'a di Jogolo ma Moro ko dantɛmɛ wale i ka dɔn jaja ni maa kofɔlen ale ye nin kɛ aw ka dɔn maa dɔ de sababu la n'o ye aw ka dɔn colonel dɔ bɛ yen o colonel min n'o ye aw ka dɔn maa ye maa min n'o bɛ aw ka dɔn ambassade la ye Moro o colonel min aw ka dɔn o dantɛmɛ wale k'aw ta ka jo de sɛgɛrɛ ka sira o colonel ɲɛ ko wa ko nin ma ka min filɛ nin Moro i ka dɔn awa min ye maaw kɛlen ka kuma dɔ fɔ Karimu ma a waati la k'ale wulila ka yɔrɔ bɛɛ
bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ aw ka dɔn senɔ ni kumakan nɔ ye san kɔnɔntɔn jogolo bɛ nin baara in na i ka dɔn Jackie Chaw yɛrɛ n'o ye ambassadeur min bɛ yen Moroka yɛrɛ i ka dɔn ko damadangolo caman kɛ i ka dɔn a ye fiɲɛsuguba caman kɛ nka min ye aw ka dɔn waati min na u ye aw ka dɔn issue dɔ ta o issue ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni ye ko taabolo ye Moroka dɔn awa issue yɛrɛ kɔni ale kɛrɛ ale mawule de tora a b'a mawule nka ambassadeur siranna sɔrɔdasiw ɲɛ de a banna jɔyɔrɔ ɲini tɛ wa a bɛ bɛn jɔyɔrɔ ɲini tɛ o jogolo kelen Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ambassade baarakɛlaw yɔrɔ syndicat a ka dɔn i bɛ se ka sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu tun bɛna don INTM sentadi de la o min kɛra n'u b'o wuli ka jɔ la dɛ jaja o si de ma tɔ to ambassadeur la ambassadeur a ka dɔn k'a sɔrɔ droit syndical Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen ka hakɛ don nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye ambassadeur ye k'ale ka nin dantɛmɛwale a n'a ka ko caman Moro ko a laban ani lamɛrikaw ka ɲɛma e k'u tɛna tigɛ ɲɔgɔn na dɛ bawo a bɛ ka dɔn a ko bɛ bɔgɔ jɛnden kan cogo min bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Jogolo Kulubali ale jɔ bɛ nin ko in na ambassadeur kɔni ta ye jɔyɔrɔ ɲini ani jɔmaya ni ko ta ka ni maa sɛgɛrɛ ko de y'a to a bɛ ka dɔn a bɛ maaw kɛ cogo min na a bɛ maaw minɛ cogo min na maaw y'a wele ko Jackie Chaw ambassadeur Jackie Chaw o ye karate ta karatake ye dɛ wala États-Unis kɔni karate ta karatake Moro o kuma don n'a nataw la yalima INTM o na dɛmɛ na se a ka dɔn Jogolo ma wa yalima i ka dɔn an ka jamana ɲɛmaw olu bɛ Jogolo a ka dɔn u b'a to nin cogo in na wa k'a gɛn tɛ hali a préavis ma d'a ma hali k'a lasɔmi o ma kɛ donbolo ma k'a ye donbolo ma k'a ye o bɛ se ka kɛ cogo di o bɛ kɛ cogo di o ma fu don wa o ma ambassadeur ni n'a t'a ka baara dɔn États-Unis u k'a gɛn Mali ambassadeur ka jugu malidenw ma kɔ ka tɛmɛ faso la yan koyi wallahi kɔrikala de ka jugu fini ma a banna n'o tɛ Mamadu Sakɔ ale y'an wele ka bɔ Espagne a ko Espagne ko Mali ambassadeur min bɛ k'a kɛlen don k'olu sigi taxi de cɛla ye Allahu akbar passeport ko n'i ko i k'o sɔrɔ wa k'i ka wari ɲini ka jahanama transport bɔ ka taa jahanama la k'o ka fisa k'i kunda Mali ambassade kan k'i bɛ taa passeport ɲini a banna ko maliyɛn fɛn fɛn tun bɛ baara la a y'a bɛɛ gɛn k'a bɛɛ kɛ brésilien ye a banna e yɛrɛ ni Ala cɛ nin bɛ kɛ ayi o tɛ kɛ ka malidenw gɛn ka b'u ka lasigidenso la k'a baarakɛla bɛɛ kɛ Brésil jamanadenw ye Allahu akbar wa ko Ami Ngani Wara tun taara nin kelen de kɛ Gabon wa min bɛ États-Unis ambassadeur min bɛ yen lasigidenw bɛ mun kɔ o ka jugu ni Mali ambassadeur bɛɛ nogo ne yɛrɛ transition ye yan'a ka a t'u caman bɔ yen de ya transition bɛ mago bɛ gouverneur sigi de la olu tɛ ambassadeur sigiba in na Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'an ma le soin an ye nin bɔ ale kɔnɔ a k'a dɔn bi sɔgɔmada in na Dabaliba n bɛ segin k'ale ta tun nin ye Dabaliba ta tun nin ye suya kuma ye ɲɛ filatigi musokɔrɔba dɔ don k'a tun bɛ fɛ k'a denmuso k'o de kɛ k'u ka tɔn jansa nka ale ka pankuru jigiyɔrɔ man ɲa binyɔrɔ man ɲa ja pankuru bɛ ja pankuru bɛ subaw bolo eliko don wa k'u bɛ pan u kama na ja pankuru de bolo b'a f'i ɲɛna suya fana y'a damakundo ye dɛ a damakundo don dɛ nka ko Sofula masa ye ko Rasulu ye duwawu d'u ye dɛ awɔ u sutura awɔ sabu maa dɔw de bɛ Rasulu ka duwawu t'olu kɔ n'o tɛ a bɛ dɔw kɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin ye i k'a dɔn kabako ye Dabalibanko o kumana kunnafoni a sɔrɔla min fɛ o ye vrai info.com ale ka kunnafoni sira don Yusu ko fɛn min ye nin ko in ye k'a kɛra commune min na o de ye Konowari commune dɔ ye ko Marikori kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Sanfil karido décembre kalo tile 27 2020 san na waati min na diɲɛ ma ani k'a dɔn maa bɛɛ lajɛlen a bɛ girin ka jɔ la yaasa ka sankɔrɔ kuncɛ ka sankura kunbɛn ni kayira ye ko maaw b'o girinna tuma min ja ninnu fana b'u ka i k'a dɔn sankura o ɲɛɲinini o baaraw la Marikori yen sa i b'a ye k'a fɔ ko ni kunnafoni sina ka cari ka dugu bɛɛ lajɛlen lamini o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni a dɔ la ko a bɛ i n'a fɔ a ye san kɛ ka munumunu sankura o kɔni kunbɛn kunnafoni de kɛra nin ye koyi Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin kɛ kunnafoni cari sira min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don i k'a dɔn nin dakabana kunnafoni ninnu dili ma n'a bɛ fɔ o ma ko Allo Police fait divers sɛbɛn don Allo Police o ko nin musokɔrɔba ko san 65 k'a yera i k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔmada kɛnɛkɛnɛ fɛ décembre kalo tile 27 2020 san na u ka ji kɛnɛ min bɛ yen ko Lagine k'a yera o de kɛrɛfɛ ko Lagine nin bɛ i k'a dɔn kin fila de danfara ka bɔ
nyona ko akoro miembla abe ikado oni ikado kinwere adanfara ka bo nyona o ko minye kuluntigu ye olu debe mautige ni yoro ko folena ala yake ni so mara kene veni do kuluntigi dobe ko MT ale abe mautige naka kuluni yesanga ni wati ko ale de tarabo ni musogoroba inga o ale sorola ka taula ninga tana ye ikado ka fo ka sigida o lakana tigila maufe no ye komisaria ye o kumana sambi woro ni duru musogoroba yin atale ko eno ikado ka fo ko adola ko abebo dugumina o de ko top gadru o ye ikado aka yenga de do yusu ko be ro min fe o ye fako bli ikado ka fo departement abo de fe o ko ni ye ni ngo inda ka laje ko lagun ni iba ka fo ale ko ni ye kene mini aji ka dun o kuma na ko aferle do doni vana ko mso roba integele ko katana e komisaria la komisario polisu kenya mandi kula olu nana nyininga ko muye ese ni lagini da inna ni so mara jona infe ni mashite msogoroba shije ko muye ese akoko ku kana jigale la ko ko fili de ya le soro kale ka panguru de bina ikado ni yoroko folena kale tumeshuya panguru de kono ko panguru ko ikado ka bina ni yoroko folena ko panguru nana dese ye node ko note ko ale kumika de muso ga so de nyini kama de muso ga so no yala ko saba ale fili la so nyirema ko de muso ne kanga ke uluka shuyaton o saraka nata ko dakumbe ale de la ale de kanga ton sara o ko demzo nganga ke ku ga ton sara kale kunna kunye oni tali ni ngata u ga ton o sara yoro la o kale fulla soma ale toro mununu na ka panguru de na deseni nga bina ale lagini dala ya no yusu kai ni fo wati mina ko polosu ire dabali bana musogoroba ko u ya to do dibila ko KFH o de ya toy yusu kuma na ko polosu olu ye ni kuna foni sora ire da wati mima lakalete ulu yesebe la beni go da koka okumana kwaka jabiu nyiningalu munungera la na ulu jabita yusu ka ye bela jile hakli washi mo kumbe shuya mine kulonye bonga koni dom koni ngera mamunu nyena kulu ya doko shuya ko kalonta la ko nye flatigi ya echie shuba ya echie nyaba chie ya echie yusu iba ka foko minye ka do kaso ku koni ya do folo okumana ku na ka sebe dikiri tigla mauma ukaka kiri sigi no yeshuya ikado okiri ye uko sigi kanyeshini makofole ma nyiningale mimbi kesa pasiri keba fe ko yalo ko nim kasula do bisika shuya bo malawa obisika fere soro shuya lawa obisika dangari shuya lawa kale ka nyiningale bikoyi apana ni ate ay kuru minta tsika kuru wera ta ka bo kasula pangurua mi na uchene do fodo do chama uga panguru msonga chayo uga floti kacha uga do chama okuma yuzo anyene mbo vrai info.com kono gado do libanga do place alega panguru c'était alaban fluera au sol boini 637 abana fluera au sol alega kasara kacha sa abana uluta fana yo iba soro suya boinde do abana suya boinde ora la ka ansu 3 afora muso ga sabali afora muso ka umagba uche yi chaman bambe uma o de ato dimimbe do olula wauta doko fenymani burunu go fodoka tomo abana note la doni ni kenyana la adola aluli ka la domba usekerere moro dimashido jamje galo tle saba samba flani muga ikado atoko do mbedi bila je ana furumuso no DME moro ikado ko furumuso nyera la adimina de akara kuna jaye amuna mi abe wati dobo ni je ni muso ngoni be nyuan fe ikado kadi nyuanye na muso yi awekado machama ale koni atike so kono choko chila muso yi aka anviero kacha wekado awaminyi che ikado awaminyo wona na kegele abana muso ni nyuanye ga benata muso ma fa abunya mi awekado awadondo desa muso koni mwora muso tara kata bayala ula muro awekado abole aka yalaula amro atarikado batukero dolla o batukero abora ye asegena kana wati mina anana awkado nyerela ikado ningera sadla bande la koyi wasoro to nyegwane no tranjen la benina ni muso ikado abika siga kaso wati mina muro anyen nana kana damunga ayedda yele wati mi no ya shisho da yele li aye awkado barake de minda na bo
sara kalo la moro barakɛden min n'a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a taara ka taa sɔrɔ a bɛ k'a don o wɔrɔlen a n'a furukɛ wɔrɔlen jan to ala ma olu kɔni u da mɛ dilan kan ni patron madame tɛ se ka misi ladon baaraden bɛ patron misi bɛrɛbɛrɛ dɛ a banna parce que baaraden yɛrɛ filɛ nin ye patron madame bɛ baaraden ci ka taa patron misi dalen kunna ko taa nin ta so kɔnɔ o b'a sɔrɔ i dan bɛ sunɔgɔ la ayiwa sunɔgɔbaatɔ dun ala la i t'i yɛrɛ sago la patron madame bɛ dɛsɛ ka hali dara labɛn hali cɛ ka yɛrɛ sutura finiw patron madame ko k'ale ci ka ca o ma ni baaraden de bɛ patron misi ale ta ɲɛnabɔ kolokolo ɲɔgɔnna bɛ deli sinsin dɛ a kana kɛ gasi ye nka kolokolo ɲɔgɔnna bɛ deli sinsin a bɛ deli sinsin patron madame ni dɛsɛra patron misi la patron madame kɔni dara ka t'u warakalen dalen sɔrɔ muru a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o y'a sɔrɔ a bɛ i b'a fɔ ko baarakɛden dɛ i b'a fɔ ko patron madame yɛrɛ cɛ bɛ kolon don a la cogo min na dɛ ani cɛ bɛ to ka baro dumani minnu k'a fɛ dɛ muso jɔlen a bɛ k'a dɔn a kɛlen ka dayɛlɛ o y'a sɔrɔ m'o ye a bɛ k'a dɔn f'a b'o baro dumani kɛ baarakɛden fɛ baarakɛden yɛrɛ bɛ yɛlɛ kuwa min ye a bɛ k'a dɔn jarakɛ yɛrɛ dalen bɛ yɛlɛ kuwa a sewalenba a wasalen jara sagara a wasalenba moro min ye a bɛ k'a dɔn muso toro de la sa i k'a dɔn muso kulela welelele ninnu bɔra o kalama a y'i kɛ baarakɛden kan ko f'a ni o ci ko fa min cɛ kɔni b'a dɔn n'ale ma don u ni ɲɔgɔn cɛ a laban a bɛ k'a dɔn a bɛ baarakɛden bila su la cɛ ye don n'u ni ɲɔgɔn cɛ jama bɔra olu nana i ka dɔn kana muso lafara i ka dɔn u jɔ m'o la yɔrɔ min muso ye kusu dɛ ja taara balikɔ da k'ale b'i fili k'i yɛrɛ fa a tɛna k'a kɔ o bɛ se ka kɛ n'ale y'o kɛ a tɔ tɛna k'ale kɔ wala o bɛ se ka ko tɔ yɛrɛ a bɛ ka teliya wala cɛ bɛ se k'a fɔ ten n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko n kɔni muso fatura an tɛ se ka an tɛ se ka denmisɛnw ka kuma kan an tɛ se ka an basi awɔ a mariya se a banna kana yɛrɛ fa dɛ maa tɛ yɛrɛ fa ɲani o k'a kana yɛrɛ fa a banna nka fɛn min ye patron misi bila nin na a k'o ɲini k'o dɔn ka dan sigi o de awɔ a ka dan sigi o de la n'o tɛ tuma dɔw la dɔw tɛ kuma nka a ka nɔgɔw ma cogo min u b'a kɛ ten dɛ awɔ e bɛna tɛ e tɛ ye so kɔnɔ wa yan'u a dɔw ka don k'u to taa ka segin na hali t'a f'u ye k'a kɛ walayi nka n'u donna ka ban garanti 50 walayi o ye garanti 50 de ye donc garanti 100% o tɛ sɔrɔ i yɛrɛ ka ko tɔ kɔ walayi n'o tɛ n'i donna ka ban garanti 50 a banna voilà mais nka 100% i yɛrɛ de b'o dafa a banna awɔ nka dɔw bɛ se k'a bila ten ne donna ka ban ne donna ka ban ne ka sira t'a la awɔ ne ci ka ca o ma ne t'a ja baliku la koyi o y'a dɔw kumakan ye he de bɛ nin ja baliku la ne tɛ nin ja baliku ya dɛ wa n'a ye maa sɔrɔ min b'a ja la wa i ta bɔnɛ e ma barakɛden ninnu dɔw mulu ka ɲi dɛ a dɔw n'o tɛ Siri Mohamɛdi Jalo ja ale ko original do dɛ a banna origine Siri Mohamɛdi b'o de fɔ ja people a bɛ kɛ Zambu ye Siri ale ko original do Siri bɛ nin fɔ ala k'an kunna ja amin moro ana bita dan ya ala ka jɛ an na foli la sa an ka duma dɔw ma o bɛ se ka kɛ koyi moro tɛmɛni foli waati kɔni a bɛ sɛnsɛn na nka an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin k'a dɔ Bugu Kulubali ma n'u ko Babu ka taa se Bolo Tarawele ma an b'u ka foli kɛ Mɔrɔbabugu ni sanga in na madame Kuyate Lili Jalo Falaji an b'a fɔ ka madame Sise Safiyatu Jawara fo Lafiyabugu an bɛ foli kɛ madame Mayiga Asetu Tarawele ale bɛ n'a bɛ wele ko Ɲamo Yirimajɔ ayiwa Mori Jawara n'a ka denbaya Sanankɔrɔ b'a ka foli ko ye Abakar Mayiga Yirimajɔ an b'ale fo ka Ba Konate fo Sumayila Konate ale ni madame Mayiga Dawule Jalo an ka foli bɛ ninnu ye grand frère n'o ye ka dɔ Ibrahima Hayidara ye a n'a furumuso an ka foli b'u ye Jelibugu Jumanzana n'o ye madame Hayidara Asa Keta ye n'an y'olu ka foli kɛ Cheikh Dugure ale y'an grand frère ye a sigiyɔrɔ donnen Badalabugu ma ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ colonel Touré a n'a furumuso madame Touré Umu Sidibe an ka foli b'u ye ka procureur Dramani Kante ka foli